O kamo jigi dege fama Allah tawakkalitu Allah dalife unava fama Allah do tawakkalitu Allah alajina udaba fama Allah do tawakkalitu Allah anamati unava fama Allah do tawakkalitu Allah dalife meti Kidali masadu itawakalitu Allah. O kamu ni yenjiri seme dali masala atawakalitu Allah. Allah keleni efembeti vide itawakalitu Allah. Tawakalitu Allah itawakalitu Allah. Tawakalitu Allah tawakalitu Allah jongi jigi semme fama Allah tawakalitu Allah ala dunga sonni kunada dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani warici wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. innal hamda Réseau Wasa Mali ani a jɛɲɔgɔnw u bɛ jeli ka kɛnɛ min sigi san o san a tago sabanan bolodalen filɛ u fɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye ka taa bila février kalo tile 7 la centre sahélien pour la biodiversité la o filɛ ni Zumarakaw fɛ yen nɔ ɲinanda a sigilen don hakilila min kan o de ye k'a fɔ an ka halala sumansi minnu bɛ yen nɔ ani an ka bagan si minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka bila ba la walasa ka baloko ɲuman kɔni ka se ka o sabati a tago fɔlɔ o ni filanan tɛmɛnen kɔsa tago fɔlɔ o kun bɛ hukumu min yɛrɛ kɔnɔ o de ye k'a fɔ an ka halala bagan si minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔbɔtɔ ni ka u don ba la an ka dadala fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'an ka baganw furakɛ ni ka u balo cogo ɲuman na ani an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ka u furakɛ
o fɛɛrɛ olu lajirali kɛra ni ka a bila kɛnɛ kan a tɔgɔ filanan o sinsinna min kan o de ye fɛnɲɛnɛma minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka sumanfɛnw tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛli fana don ba la nin tako sabanan min filɛ nin ni a bolodalen don o bɛna kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ o hakilila de kan ka kɛ ni sɛnɛ hɔrɔnyali o sabatili ye o kama sa sumansi hɔrɔnyanenw ani an ka bagansi hɔrɔnyanen minnu bɛ yen nɔ sinsin bɛna kɛ olu kan walasa u ka se ka san sɔrɔ ani dunkafa ɲuman kɔni o bɛ se ka sabati cogo min na a don kama sa min ye hakilila fɔlɔfɔlɔ ye ani dɔnniya kɛnɛkataw ka se ka olu lajirali kɛ jama na ani hakilila kuraw ka se ka olu falen olu bɛna kɛ o kama sa février kalo tile 5 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2025 zumarakaw fɛ yen nɔ centre sahélien pour la biodiversité la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ a yɛrɛma hɔrɔnya sabati cogo ye ka se ka o don an taabolo la an ka sumansi ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ an fɛ olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ sɔrɔ bɔda ye ani dunkafa sabatili sira dɔ ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangitaba secteur 3 kono Hôtel Lafia Narani Dususumaye Kafara Kilianka Lafia ka Hôtel Lafia Nyema Angulana Kukura ay danfara don Hôtel Lafia ni Hôtel Tou ni ɲɔgɔn ka bolo moana bo Dakabana pano kata se Dakabana batterie lithium pour que ka se ka dususuma fara kiliyanw ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn hôtel lafiya kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi hôtel lafiya kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye 24/24 jiko o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye aw minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan Afrique Europe k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo climatiseur dakabanaw k'i da lafiya la ka wuli lafiya la. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigiba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma
yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segi ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. توكلت على الله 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 توكلت an filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye janvier kalo tile 31 san 2025 bi ye juma ye sunkalo mangɔnɔ tile fɔlɔ amara nin kɔni ye ka kɔnteli daminɛ bila sa fo ka taa se kalo 2 ma o tɛ ya sunkalo mangɔnɔ tile fɔlɔ kun ye bi a tile filanan ye bi sunkalo fana mana jɔ tuguni sunkalo fana bɛ jate a nɔfɛ halisa an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ sunkalo min bɛ nale ala ka a ta fanga ko silamɛw bɛɛ lajɛlen na limanajɔn fɛn fɛn bɛ ala ka musaka nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ye ala ye ɲinan sunkalo mangɔnɔ yira an na cogo min na a ka san wɛrɛ ta fana fara an si kan o cogoya kelen na sɔgɔma in na amara an bɛ taa kokoyokaw fɛ yen danga o bɛɛ lajɛlen olu bɛ yɔrɔ min na kokoyo yɛrɛ ye buguda de ye buguda min bɛ danga dugu fɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ nuga commune na kangaba ale cercle kɔnɔna na amara ndama nin tɛ ndama yɛrɛ o nin ye sanubɔ dingɛ de ye min bɛ ji camancɛ la o de firila maaw ka wa fo sisan a firila minnu ka su ma se ka ye dɛ gouverneur Kulukorota o taara kɛnɛ kan an ye kibaruya minnu fana sɔrɔ an na o da maaw tulo kan kalanso 71 olu bɛ ji kɔnɔna na bi Mali ale kɔrɔnfɛ fan fɛ gouvernement ye fɛɛrɛ mun tigɛ o ko la an na o ɲɛfɔ maaw ye boloɲɔ bila sɛbɛn ka ɲɛsi wulikajɔ ni baara 118 ma dugukolo bɛ se ka lakurakuraya cogo min na sɛnɛkɛlaw olu fan fɛ marabolo damadɔ kɔnɔna na ani ka se ka sɛnɛ don ba la musaka o ye miliyari 90 ye Banque mondiale ale bɛna n'o di an ka jamana ma maaw ka se ka o baaraw kɛ calatigɛ jɛkulu amara n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko institution olu ni président ye ɲɔgɔn ye kunun ko samɛ foli o tun bɛ sen na min bɔra o kɛnɛ kan an n'o fɔ maaw ye fanga ɲɛma n'o ye premier ministre général docteur Abdoulaye Mayiga ye ale fana ye jamana jagokɛlaw sɔrɔ yakubayabaw n'a b'a fɔ ma ko patronat olu ka bureauba a y'o bisimila kunun ko ganakaw ka sanu yɛlɛmamina dɔw olu fana nana an fɛ yan faleya sɔɔni dɔgɔtɔrɔso baaraw bɛɛ lajɛlen mina na ban min ye labɛnw bɛ senna ka kurumɔkarili kɛ kunun ko farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye dantigɛli kɛ e tun b'o kɛnɛ kan ye keba ale tun bɛ sibikaw fɛ yen CAC o taara ka kɛ misali ye
baara ni baaradege minisiriso ale ka cakɛda bolofara bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye san daminɛ baaraba minnu bɛ se ka kɛ nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na ala ka juma timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Amara ko an ka k'an yɛrɛ ye ko a sera sa an k'an ka tabiyaw matarafa an bɔkolo n'an bɔyɔrɔ ani an yɛrɛ ye min ye sabula bamananw ko maa y'i yɛrɛ de ye. Amara o ko tɛ bila ko ye n'i ye président Modibo Keyita ta waati min kalifa bɛ kɛ ale ma sabula jamana mara ye kalifa ye ale ka fɛn minnu kun kan ka sinsin fɛn minnu kan a ko ka mɔgɔninfin bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ maa ɲuman maa kisɛma maa koloma maa min bɛ se ka fɛn ɲɛ a bɛ anw dɔn k'an dɔnkala kari k'an ka tabiyaw n'an ka taabolow dɔn. Yɛrɛdiya tile la fini minnu tun bɛ don Amara kɔɔri o kun ka ca la kosɛbɛ. Sew yera baaraw kɛra o y'a sɔrɔ min ye aw ka fini ninnu olu caman ma se an fɛ yan fɔlɔ ko n'a kɛcogo kun don. Nansarala fini tun ma matarafa mun na sabula yiriwali tun ma kɛ an kun bɛ an yɛrɛ fɛnw kan an ka dabilenu an ka zabanw an ka mangoro an ka tomatiw an ka dibidɔrɛw ka taa se an ka situluba ma. Amara Modibo tile la o fɛɛrɛw sigira k'o baaraw kɛ k'o kɛnɛw sigi yaasa jamanadenw bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ye cogo min o waati ta kun tɛ ko gɛlɛnba ye. Musa tile la a nana gan kaki ko consommer malien n t'a dɔn ni hakili b'a la an ye maliburuw dilan yan ka fɛnw sigi sen kan ala ma hinɛna Sara Jalo la olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka vinaigrew dilan min ye kumalakaw ye ka taa se bacililakaw ma jɔgara mɛ o bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ Amara seko ni damayira la consommer malien bɛ se cogo min na ka sigi sen kelen kan. Amara Alpha Umaru Konare ale fana n'a ka fɛɛrɛw nana fɛɛrɛ min b'a to an bɛ k'an yɛrɛ ye. I bɛ fɛn min fɔ Alpha ma ko fo yɛrɛfini ko o kun matarafalen t'a fɛ a n'a ka minisiri dɔw bi bi in na Amara k'an ka k'an yɛrɛ ye tuguni dɛ. Ale kelen de tɛ ne ye fanga in bɛɛ jate minɛ min kɛra ɲɛna ani min ma kɛ ɲɛna u b'a fɔ k'an ka k'an yɛrɛ ye nka an ka cɛkɔrɔbaw ka hakɛ to an ka maakɔrɔw ka hakɛ to an bolo fila b'an kɔ an fa n'an baw ye. Amara maanifin bɛ ko dɔn nka i ti ko bɛɛ dɔn anw kɛtɔ an yɛrɛ ye a bɛ gɛlɛya dɛ sabula hali sisan kuma min bɛ furancɛla fanga mɔgɔw da ko an ka seko an ka dɔnko an ka tabiyaw an ka maanifiyaw ne ko Amara transition daminɛ ni sisan cɛ e ye jɔnni ye k'o b'o ko ɲɛdɔn k'o taara ka bila ko dɔ kunna ko k'o ɲɛnabɔ dɛ e ye maa jumɛn ye ko dɔn b'a la ko faamuya b'a la a b'an ka tabiyaw dɔn a ka kɛ bozo ye a ka kɛ fila ye a ka kɛ dɔngɔnɔ ye a ka kɛ bamanan ye a ka kɛ miyanka ye a ka kɛ maraka ye a ka kɛ sinafo ye a ka kɛ samɔgɔ ye a ka kɛ dafin ye a ka kɛ maninka ye a ka kɛ kasonga ye. Amara e ninnu jumɛn talen ye u ka seko n'u ka dɔnko kama jamana faamuya ni jamana dɔnni kama k'u ye jɔyɔrɔ dɔ d'u ma k'u ka ko dɔ sigi sen kan k'an k'a ɲɛnabɔ. An bɛ k'an yɛrɛ ye k'an to walikɛw kɛcogo kan n'i taara an ka sanga bondaw la sanga bɛ su bɛ sutura cogo min ni kaburu yɛrɛ bɔra a la a tɔ bɛɛ lajɛlen ye walifɛnw ye ni tubabu sudon don buru na fiyɛ discours na kalan. Amara n'i y'an ka baarakɛyɔrɔw ta tubabukan de bɛ fɔ ye su ani tile an taabolo n'an kɛcogo ye o de ye k'an ka k'an yɛrɛ ye o tuma na an bɛna an sigi k'an bɛna k'an yɛrɛ ye k'an to walifɛnw kan wa
gouvernement de transition e ko ata sa nani e Mamadou Bamba welele ko komi ablebe ko chama nyoro kaka na ko do nyina bo professeur Babu yolo welele kanu seno kola Imam Sumare iyo welele ya Wezu Kunda Binublende yolo welele kola Sewu ka lasana kane kata se Sewu yere fana zumana kane be Segu miye ya Musa be Kulubali pelengana amara nununu nyana o chama me Mali fantani nani bela jelefe mu saralu la ko sabula amna faga ka nyere ye ko be taka dibi to kan follow do nous nana terme de référence états généraux ouverture ici clôture là-bas clé ça-bas anwulani muye recommandation keme recommandation koro muye la ini muye objectif perspective devenir avenir souvenir ni ejume nye anjume men ngorodo na me ka nyere ye ame wuli jona de sabula nya nyere fon bebla ni président ere borala anga fanga nyemaw u keto ka bamana nga fie barado de ni tara ministre fe amara ube ko nga mu fi anta foto ka na folo no nyena abana baba fako bomina ndebure bamana nga na sara ka nye to ko ibo de me anga mogoda marakai ebe gouvernement iye fly ibe gouvernement iye kasongaye ibe gouvernement iye siamunu ibe gouvernement karsa ayrin taninkai na de komi Mali ere sharia o yelamana sisa anga sorop no ngana ke anga kodo na anga fa jien famia choko chini ngana ke komi fatna na nafanya anya ema ye mogo ka boko na yelamana anga kaunga kame blare tara la parce que le reta ya do avancer re mi amara ne mina tan densi ngo muru emuye ya mina ta sigi tuguni ngo jakuma be mogo kinwa ma fa na ngo nyime wuludawa no ke tuguni no e avancer no reculer jate ntana ta sigi ka fa na ko ni ngo boko afo kele ngoni ngo na famu mola na o masoko famu ka barake no ye alibi na nkele no anyere ye na onyina ko ba fini nde onundo ani gata Burkina be ga finu chama sa ko lukala ko do akana dungodo katube mo o tere o tangale anyere ere o yando finu faleni de amika anyere ni munye o ye baradi ay baranye ira maula Togo daula ay lafia di mauma Senegal daula ay lafia di mauma munu mese jegamona munu mese kori senena munu mese fewo fena amara ayu bla bara la folo jamana mana bara de ke sura sube ga munge bara de te be fana ga bara ke ga tfanfe ke kunungo ko premier ministre anga jagoba kala ni fon bismillah ubita munyini bara tedi ay feret ke anga sega bara di mauma sabula on be bara kire amara mawbe nyino yoro fana ko gouvernement be mo munuta o ya ka bara kala yi ngaka bara di mauma we can ready ni wati na amano hone na ngam ka nyere ye ami je fen jama ngore conseil de ministre ka nga kauna aka nyofo mo ko nyena ministre beta mu ngani ta ere nyomu meta keta u ketuko ka fale to ka fo bayi ni ko mu me ka keta aka doya ma munu be kule to ka nga kulu duranga joro tuye ka on to kerefe o amara suro ne fleni atunga nyire fo donu ngui eni alaje auteni ko awye jeune diplômé sans emploi bonne jeune rural avec dabadi ni ene bla furo kene ka sebit iba ko ni nje mbese ka ndugu wuli mbese ka no aw de be boma ko jeune diplômé sans emploi aw de me dominike asi kongoto tisi donc anga sebe do barala femunu mamula ngulu bailema tia do gouvernement de transition be ga fere o sigi senga nga wakati do sera fo kundo ka bo kenama mo ko yi amara yelema akanga soro mu fe ani jiebe benga munu togana bla ani mo benu no femunu nga ameka laidu munu ta mo yi
o fana lawaleyali o fana ye bɛnkan ye o fana ye jamanajɔ ye o fana ye an ka kan yɛrɛ ye sabula maa y'i kumakan de ye nka mara an k'an janto an yɛrɛ la dɛ sɛbɛn caman bɛ ka tɛgɛnɔ bila maa minnu bɛ ka tɛgɛnɔ bila an fɛ u k'u ɲini k'u kɔrɔ dɔn don o don ne bɛ tilen k'a fɔ yan n ko b'a fɔ ko musow ka gosili a tubabukan ye mun ye a b'a fɔ ko VBG de tɛ wa violence basée sur les genres amara e bɛ genre kɔrɔ dɔn tubabuw bolo fɔlɔ wa e t'a kɔrɔ dɔn dɛ genre kɔrɔ de ko mɔgɔ min bɛ yen n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye hali ni ko i tɛ cɛ i tɛ muso ye genre bɛ sinsinnen don o de kan nanzaraw ka gafew kɔnɔ genre kɔrɔ ye mun ye cɛ ni musoya ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn furu muso ni cɛ ni cɛ nin bɛɛ bɛ genre kɔnɔ tubabuw ka faamuya cogo la amara genre kɔrɔ ye mun ye i den n'a y'a ja n'a ye si hakɛ dɔ sɔrɔ ale de b'a fɔ n'a bɛ kɛ cɛ ye n'a tɛ kɛ cɛ ye n'a bɛ kɛ muso ye ale de b'o fɔ violence basée sur les genres kɔrɔ ye mun ye sisan sa Musa tile la yan a tun bɛ fɔ de ko degun ka ta ka ɲɛsin musow ma degun ta ka ɲɛsin cɛw ma munna an t'an ta fɔ ten ninnu bɛ na ni wari de ye u bɛ na ni sɛbɛnw de ye u bɛ na ni batakiw de ye an b'u tɛgɛnɔ bila dɔrɔn a kɔnɔna tɛ ɲini a tɛ kalan a tɛ faamu a tɛ ɲɛfɔ an ka kinw bɛ minɛ an ka bɔlɔnw bɛ minɛ musaka bɛ bɔ ka na o sira de fɛ o de bɛ taa fɔ mɔgɔw ɲɛna i bɛ muso joli jɔ n'i y'u ɲininka ko genre u b'a fɔ ko non ko genre la ko cɛ b'a la muso b'a la u t'o de fɔ ko genre kɔrɔ tɛ muso ko cɛ ni muso bɛɛ ni genre kɔrɔ mun na aw b'a fɔ ko violence basée sur les genres o tuma genre ye jɔn ye sisan n k'an fila bɛɛ de bɛ dasi kuma bɛɛ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ jɛkulu minnu bɛ yen k'u ko violence basée sur les genres fɛɛrɛ minnu sigilen don ko genre u k'a ko jateminɛ u ka taa sɛbɛnw ta u k'a ɲini amara u k'a kɔrɔ dɔn fɛn minnu bɛ a kɔnɔ nanzaraw ka fɛɛrɛw ye jumɛn ye sɛbɛnw nali la an fɛ yan ni yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ sɛbɛn caman Asimi nalen ni sisan cɛ a ye accord min kɛ ka bɔ Mali la a ka ca 200 ni kɔ ye a ye Mali bɔ accord min kɔ a ka ca 200 ni kɔ ye n'i y'a ta k'u lajɛ amara k'u fɛsɛfɛsɛ k'u kalan k'u kɔnɔna dɔn a kelen o kelen a b'an bɔ an tigiya la an dun ko k'an ka k'an yɛrɛ ye n y'o fɔ yan o don an bɛ girin na ko dugujukɔrɔ nafa an bɛ girin na ko sanu an bɛ girin na ko lithium amara ministre des finances ministre des mines ministre minnu b'a ko kunna olu tɛ se ka kɛ Mali soromnadonbaga ye o ko la maaw de bɛ maaw jamana kɔnɔ minnu ka baara ye sanu baara ye minnu ka baara ye lithium baara ye minnu ka baara ye dugujukɔrɔ nafa baara ye nka ka ministre damandan bila ka taa diɲɛ maaw kama maa minnu sigilen don diɲɛ sariyaw b'u bolo a mɔgɔw b'an bolo an t'olu don baara la n'an bɛ k'an yɛrɛ ye an k'olu fana ɲini u bɛ kɔ kan u bɛ yan an k'olu fana don baara la amara maliyɛn joli bɛ yen bi k'o ye fonctionnaire ye o dalen don so a bɛ sara ta a ti baara kɛ n'an bɛ k'an yɛrɛ ye an k'olu bila baara la maa joli bɛ yen bi se b'u ye dɔnniya b'u la senkola b'u la u bɛ se ka ko kɛ munna olu dalen don so u sigilen don ka jamana lajɛ munna u ti wele jamana den mago b'a den bɛɛ la o ye tiɲɛ ye nka sɛbɛlamaw a y'u wele Musa Tarawele do fɔ coup d'état kɛlɛ a y'a fɔ Asimi ninnu ɲɛna maliden ɲumanw bɛ yen a ye t'u ɲini a ka n'u bila baara la amara n'o n'u y'a dan anw ma anw ka spécialité ye meeting organisé de dɛ n'a famana ka kɛ an bɛ meeting provoqué dɛ boulevard tigɛlen don an na nka an fɛɛrɛ ka ca dɛ e m'a ye AES ka bɔli la CEDEAO la i ye jamana tɔw mobilisation i y'an ta ye cogo di voilà Burkina premier ministre ale tun bɛ Burkina mobilisation ɲɛma Niger ministre de la défense Modi Saliu a n'a ka ministre wɛrɛw olu de tun bɛ yen anw ta kɛra min a dun présidence bɛ anw de bolo ni ala ma fara an kan CDM taara fɛn min kɛ kurukanfuga n'o tun tɛ foyi ma kɛ Bamakɔ yan min bɛ maa ɲɛfa an bɛ k'an yɛrɛ ye cogo di an ni mɔgɔw bɛnna fɛn minnu kan an tɛ k'olu labato nin parti politique ba in bɛ CNT kɔnɔna na nin jɛkuluba ninnu bɛ yen u bɛ nin ko ninnu na don o don u telelabɔ ni fɛnw nka ka wuli k'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ kuntilenna min ta an bɛ jɛn n'a ye u taara min u kun bɛ min an bɛ CDM de fo parce que CDM de ye bɛɛ sutura ka taa kurukanfuga ta Kulukoro gouverneur ka taa yen olu ka taa jama bɔ jama min bɛ se ka mɔgɔ ɲɛfa dɔɔnin n'o tɛ Bamakɔ kɔnɔ yan
an m'a ye dɛ zanni kelen kelen bɛɛ ko i ta maa si tɛ fɛ ka fara maa kan gouvernement kan ka fɛɛrɛ tigɛ o fana na o fana ka ban ni a ma ɲɛ ko anw de bɛ nin ko ɲɛma an kumakan an k'a bato an ka ɲɛmaaw tun kan ka ye nin ko in na de a ɲɛma parce que an de ko k'an b'a la an de tɔw nana anw sɔrɔ a la o coup d'état kɛra anw de préfet yan an ni minnu bɛ ɲɔgɔn bolo olu man ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni fɛnw kɛ ka tɛmɛ anw kan donc an ka mɔgɔw k'o fana lajɛ amara an bɛ bɔ kuma na ni min ye aw ka genre ko in n'a ka ɲi n'a man ɲi Donald Trump tɛ silamɛ ye dɛ nka ale ko k'a tɛ k'a fɛ yen k'a tɛ fɛ k'a kuma yɛrɛ mɛn hali minnu ye sɔrɔdasiw ye u fɛ yen u ko k'u b'u bɛɛ gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la minnu y'a sira ninnu ta kalanyɔrɔw la a y'a bali bi a bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a ye fɛn kelen fɔ ne yɛrɛ bɛ ka Trump lamɛn o ko in de kama ko du cɛ dutigi muso furumuso denw jamana siniɲɛsigi n'a barika ye o de ye anw bɛ dɛsɛ k'o k'an fɛ yan mun na an bɛ taa tugu olu kɔ k'an bɛ wari jumɛn minɛ olu bolo ka na an ka adamadenya tiɲɛ o waati kelen na an ko ɲinan san ye seko ni dɔnko san ye k'an ka k'an yɛrɛ ye k'an ka segin an yɛrɛ fɛnw ma k'an ka tabiyaw k'an k'olu sinsin i bɛ maloya n'i fa ka baara ye ɲininkali kɛ a ye min kɛ k'i balo fo ka i se i maloyali niveau ma sɔgɔma in na an bɛ k'an yɛrɛ ye an bɛ se ka k'an yɛrɛ ye nka an kana ɲinɛ ko dɔw bɛ yen olu ma tubabu kalan kɛ u ma angilɛ kalan kɛ u ma sinuwa kalan kɛ nka n'i gɛrɛl'u la u bɛ se k'i kala fo ka taa se waati min ma i yɛrɛ tɛ fɛn mun dɔn u bɛ ko dɔn u bɛ ko kɔrɔ dɔn bamananw ko cɛkɔrɔba ale de bɛ fɛn fin jeninen dɔn an bɛ dan yan sɔgɔma in na. Amara bi sɔgɔmada in na janvier kalo tile 31 sunkalo mangɔnɔ tile fɔlɔ don farafin kalo a yirala sa k'a fɔ ko ale yera kunu min ye kalo tile fɔlɔ o ye bi ye min ye nanzarakan na u b'a fɔ min ma ko mois lunaire bamanankan na anw ko sunkalo mangɔnɔ kalo min bɛna yanni sunkalo cɛ o bɛ daminɛ bi an fɛ yan min ye kalo ye a yera kalo tile 30 n'o ye kunungo ye kibaruya dira minisiri min sigilen don diinɛ ni bato kunna an ka jamana kɔnɔ ani an ka kokɔrɔ matarafa minisiriso olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye commission min sigilen don n'o bɛ kalo lajɛ u ye jaabi mun d'u ma k'o de ye nin ye arabajaba kalo banna sunkalo mangɔnɔ o de filɛ nin ye o tile fɔlɔ ye bi ye n'ala sɔnna a ma n'o fana kun forila sunkalo ale de bɛna na i jɔ amara n'an bɔr'o la an bɛ taa kokoyo ye buguda ye ale bɛ dugu min fɛ sa o ye danga ye danga o bɛ nunga komini kɔnɔna na kangaba cercle don kunungo kunasiningo min ye nin kalo in tile 29 ye dangakaw fɛ yen waleya kɛra ye min ye maaw dabali ban kosɛbɛ jatigɛ ko dusukasi ko maa minnu tun bɛ yen n'olu ye waleya in ye u ko ko maa dɔw de bɛ sa olu kɔni tun bɛ sanubɔ la a caman ye musolakaw ye musolaka ninnu olu de taar'u yɛrɛ sɔrɔ sanu ale bɔ dingɛ dɔ ji o camancɛ la ani maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ sanubɔ yɔrɔ dɔ la olu ka dingɛ dɔ tigɛlen o fila ni ɲɔgɔn cɛ amara waati min na olu b'a la k'olu b'u kɔtɔrɔmabɔ ji de nana ka na bɔgɔ ɲiginnen k'o ni bɔgɔ jalen k'o dafiri olu dara amara a dafirilen bɔgɔ ndorondoro don maa si ma se ka don ka wuli ka jɔ kɛ kabi ŋunanganw bɛ mɛn fo ka ŋunanganw suma maaw taara bɛɛ ye baara bila pewu k'i mabɔ yɔrɔ in na ka ɲɛfɔli kɛ dugutigilakaw ye sɔnja dusukasi ani magwan kibaruya dilen min ye kulukɔrɔ gouverneur ye Lamine Kapori colonel ale ye
protection civile ma wele k'u sebe fɛn o fɛn na u k'o kɛ su bɛ se ka bɔ cogo min Amara u y'a daturu la k'a da jaba la ji fanga ka bon k'o ka taa se gouverneur Seri ma kɛnɛ ka ye Amara su ma se ka bɔ kunungo bi fana gouverneur n'a ka maaw u y'a yira sa ko mɔgɔw na to kɛnɛ ka ye ka ɲinini kɛ hali bi ne ma dilan ni jiwoyo ma taa ni ninnu ye o Lamini Kabori Sanogo ale min ye Kulukoro gouverneur ye a kelen ma se kɛnɛ ka ye dɛ ministre so min bɛ dugujukɔrɔ nafaw kunna o ka chef de cabinet n'o ye Yakuba Kebe ye o tun bɛ yen ministre min bɛ jamana kɔnɔna kibaruyaw kow kunna o fana tun bɛ yen ka taa se gouverneur yɛrɛ ka maa min ɲɛsinnen n'a ka lakana kow ma n'o ye Nama Keyita ye préfet Kangaba Abu Daw ale ni maa mafalenw caman service minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ dugujukɔrɔ kow la u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen sa ka taga yɔrɔ in lajɛ Amara su kɔni de ɲinina sa fo ka taa se fitirimagɛ ma suma ye koyi gouverneur ale ni maaw u ko k'u ka ɲinini to senna koyi k'u fasa ja yaasa sanga kan ka sigi cogo min nka a nana ye k'a fɔ yɔrɔ in e ko bɔgɔndorondoro ni ji ɲaaminen ɲɔgɔnna a ma taa ba ma taa n'a ye wa o la dugudenw olu kamarulen dusu kasilen u fana y'a dɔn k'a fɔ ko in ma nɔgɔn gouverneur k'u ma olu bɛ se ka min kɛ o ye ka fɛɛrɛ tigɛ sa maa minnu bɛ yan olu ka t'u kɛrɛfɛ gouvernement ye enveloppe dɔ di ko k'o di dugutigi ma jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la u bɛ se ka sanga o kɛ n'o ye cogo min na o kɔfɛ sa min ye danga dugutigiw yɛrɛ maaw ye dugudenw ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan fana k'a lajɛ sa u bɛ se ka sanga sigi cogo min maa minnu bɛ yen n'olu soma tun b'a la n'olu tununa n'olu ma ye a n'a jate o cogoya la nin waati in na dugu in bɛɛ lajɛlen dusukasi kamanagan o de bɛ a kɔnɔna na Amara n'an bɔra yen an bɛ taa Sibikaw fɛ yen centre min bɛ yen n'o ye CAS ye ale ye ministre so min bɛ baara ni baaradege ko kunna an ka jamana kɔnɔ o bolofaraw bɛɛ lajɛlen olu bisimila Umu Sali Sɛki ale de y'o ministre ye bi bi in na bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na sa CAS a ka dayɛlɛ u ye u ka san baara minnu kan ka kɛ o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra ye Keba Jalo tun bɛ yen an ka jɛ ka ale ka sɔrɔlenw lajɛ. I ni sewale don nisɔndiyalen don ka bɛn mun ma ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle o ye bi don kɛrɛnkɛrɛn k'u bɛna tile 3 baara kɛ Sibi commune kɔnɔ yan u ka cakɛda yɛrɛ kun kan hali n'a sɔrɔ a ɲɔgɔnna cayara mais a ɲɔgɔnna ma ca anw fɛ yan. Donc, an bɛ madame le ministre fo ka waleɲuman dɔn a ka o initiative la aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so. Bon, nisɔndiya don n'i ko k'i bɛ nin ministère ni baaradege o ni baara ɲɛɲini dɔn o département ye n'o bɛ fɔ ministère de l'entrepreneuriat national emploi ni formation professionnelle ko baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka mun bɛ Mali la k'a ta Kidali fo Kayi o ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na ka hakilina falen kɛ u ka baara tɛmɛnen na san tɛmɛnen na mun ɲana mun ma ɲa u ni ka baara kura mun bɛ se ka bɛn ni san kura min an bɛ mun kɔnɔ o ka se ka kɛ sira mun a ka ɲa o hakilina in a ka dɔgɔ dɛ tuma caman an dɛmɛbagaw de b'o kɛ k'o hakilina bila ka ɲɔgɔn dalajɛ mais k'o kɛ jamana ka service daw la baarakɛdaw la ka olu bɛɛ wele olu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen min na wele in yɛrɛ kunba dɔ bɛ se ka k'a la nafaba dɔ bɛ k'a la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan mais ni hakilina falen fana faral'o kan o bɛ se ka na ni fosi ye ni sankɔrɔtan tɛ k'a yira la fana a nana k'an minnu baara an ye dɛmɛbagatɔn de an sigilen bɛ malidenw bɛɛ de dɛmɛni kan ka kɛrɛnkɛrɛn musow ni denmisɛnninw dɛmɛni kama pour que olu bɛ se ka k'u yɛrɛ u ka sankɔrɔta kama malidenw bɛɛ kama n'a nana k'an baara ne ni jɛɲɔgɔn bɛɛ an sigilen bɛ ka ni tile 3 ɲɔgɔn ye an baara ka vraiment k'an seko n'an damayira bɛɛ kɛ k'a bila a sago la ka baara in kɛko ɲuman fana ka kɔkɔrɔma dɛmɛ pour que a bɛ se ka kɛ ale ministre yɛrɛ sago ye o n'a jɛɲɔgɔn sago ye o ni jamana ɲɛmɔgɔw sago ye. I ɲinitɔ don ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka se ni dɔnko fara ɲɔgɔn kan bari n y'a jate minɛ ne ka ministère kɔnɔna na ministère belebele de don a kow ka ca mɔgɔw ɲɛ banna mɔgɔw jigi dalen b'a kan surtout denmisɛnniya kunda donc n y'a jate minɛ fana an mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ sa an mago bɛ hakilina minnu na an mago bɛ
t'a dɔn a bɛ fɔ cogo min compétence minnu na a bɛɛ bɛ an ka ministère nin kɔnɔna la min y'an jɛ o ye k'u bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la u hakili sigilen bɛ yɔrɔ min na walasa u ka se k'u baaraw ka ɲɛ k'a fɔ an ye 2025 kɔnɔna la parce que olu de bɛ région kɔnɔ n'aw y'a jateminɛ région yɛrɛ duguba yɛrɛ tɛ mais u bɛ hali dugumisɛnninw dɔw la aw ye tɔgɔ caman mɛn yan nɔ k'a taa Kidal Menaka Tawdeni région bɛɛ Sikaso Kayi bɛɛ de bɛ yan Bamako bɛ yan o ka fara u kan an ka partenaires fana bɛ yen nɔ an ka EPAw de ka ca donc o direction o agence ninnu olu fana conseil d'administration b'u la ministère département caman bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ mɔgɔw b'an ka conseil d'administration la donc an taw bɛ yen olu fana taw bɛ yen donc an y'olu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ye a y'a fɔ an ye min bɛ yen bi fɛn fɛn ye gɛlɛya minnu bɛ yen aw ye min kɛ ka tɛmɛ l'état de lieu mun de kɛra mun de y'a jɛ mun de ɲɛna an kan ka jumɛn de kɛ donc olu de bɛ n'a fɔ an ye n'u y'o fɔ an ye an b'o de ta k'o labɛn ka a don président de la république hakilina na ale bɛ min fɛ bi an ka département ka kɛ min ye pour que ka se ka opportunitéw di denmisɛnninw ma a musoman n'a a cɛman surtout minnu bɛ fɔ dugumisɛnninw na. Ayiwa nin tun ye Umu Sal Sɛki ye Gundam maire kɔrɔ don Amara Mali lasigidenya a y'o fana kɛ Alimaɲikaw fɛ yen muso min don a cɛ sirilen don b'a dɔn k'a fɔ a bɛna nɔbɔ minisiriso in kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa aw ka dugu la Faleya Keɲeba mara la nin waati in na min ye dɔgɔtɔrɔso ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni o ye sifinnakaw faralen ɲɔgɔn kan Faleya bɛ se ka yiriwa cogo min olu denmisɛnninlakaw u ye baara daminɛ ye baara in hukumu kɔnɔna na sa u y'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso in kogo kun binnen don u ye kogo wuli k'o jɔ min ye dɔgɔtɔrɔso in ye Amara u ye courant don ka ji don panneau solaire u y'o sigi ambulance kura k'o fana san ka na n'a ye nka u ko olu kelen tɛ dɛ kabini u nana kuma an fɛ yan ni Faleyakaw ye yɔrɔ ye olu de y'a to sa u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi yaasa min ye CESCOM min ye o bɛna ban ko kɔfɛ wuli ka jɔ wɛrɛ b'u bolo baara ninnu kɔni bɛ sen na a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko a kuncɛ yɔrɔ n'a a finition o de bɛ sen na min ye association in yɛrɛ ye n'o ye jeunes engagés pour le développement de Faleya a ɲɛma nin y'a kalo kelen n'o ye Alaji Keyita ye a yɛrɛ b'u cɛman ye han kabini a taara kalo 2 a bɛ baara la ko fo nin so in ka ban nin yanni sunkalo cɛ mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min ambulance sera kɛnɛ kan min ye nin bɛɛ robinet tuyau ninnu fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn filɛ nin ye Amara u bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen lakurakuraya ka se ka kuraw an bɛ sɔn ka yɛlɛma aw ka yɔrɔ in na hɔn Alaji a ye min fɔ kunu an ka jɛ k'o lamɛn. Donc, oui, au clala, plombe au clala, sato installation na, oui, c'est aussi donc maintenant, maçon maintenant à trop. Pour bien, pour nous garantie, donc ni para au pana ça donc, et bah pour qu'on a fait aménager, ni pour qu'on a aménager donc ambition là, et docteur Sou ni coco père la peinture qui, on va, ça dire on va clôturer ni peinture, donc on est peinture pendant donc comme ça on va fixer la date de la cérémonie, Inch'Allah dans la cérémonie. Merci. Ayiwa Amara nin ye Elaji kumakan ye min ye Faleya ye kɔni ye bi na sifinnakaw tɔn in a wulilen don k'i jɔ ko fo Faleya fana a fana ka se ka taa ɲɛ n'o kɛra o ka ɲi bɛɛ k'i mago don i ka yɔrɔ la bɛɛ ka wuli k'i ka baara kɛ i ka yɔrɔ la n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ Amara kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kunasini ko conseil des ministres la u y'a yira sa k'a fɔ ko ekɔliso 71 ko ji kɔni kɛlen don ka don olu de la Tɔnbɔkutu ni Gawo marabolow kɔnɔna na u n'u sigira misɛnninw conseil des ministres y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalansow ye yanni olu ka ban sa ko u na fɛɛrɛw tigɛ min ye conseil des ministres ye a ko ko ekɔliso minnu filɛ nin sa a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko académie o 5 kalansow de don marabolo ninnu kɔnɔna na dire o b'a la ka taa se Tumutu yɛrɛ kɔnɔna ma nka min ye ekɔlidenw ye ani ekɔliso ninnu ye ji kɔni Amara ji donn'u kan dɛ ekɔliso 40
ani 7 o de kɔni ye degun sɔrɔ ni waati na tumutukaw fɛ yen ba ale kɛlen ka woyo furudon bila pewu kalanso min bɛ n'u b'a fɔ ma ko bariko bɛ fɔlɔ ani bariko bɛ filanan o ye direkaw fɛ yen olu kɔni ji ma don yen ji olu kuntunu de gawokaw fɛ yen nin kalo in tile 30 min ye ji kɔni ye a selen no yɔrɔ ma o ye kɔlɔso 26 ye nka akademi maaw olu ko gouvernement ye fɛɛrɛ mun tigɛ ko bɛ ka lawaleya yuwarukaw fana fɛ yen n'o bɛ Mopti marabolo la kalanso 58 Amara o de datugulen no ye ka sababuya kɛ ji ale ka kasara ye nka u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ferobe sobe aka ani piya fɛɛrɛ minnu fɔra gouvernement fɛ sa u y'olu bila sen kan ye n'o ye ka denmisɛnw ta ka t'u bila guadaw kɔrɔ kalan bɛ se ka kɛ cogo min na yanni ji ka jigin baaraw kɔni min ye akademiw ye u y'a yira k'a fɔ kapu ye ko baara bɛ sen na gouvernement ye fɛɛrɛ min fɔ sa k'u kɔni y'o bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa denmisɛnw ka kalanko kana jɔ nin waati in na ekɔliden caman fana bɛ yen amara ɲɔgɔn na olu ye 5 don fiɲɛ na ka ban ji don olu ko ka nin y'a k'an bɛ san wɛrɛ olu denmisɛnninw u bɛ k'olu fana ɲini yaasa u kana kalan bɛ se ka kɛ cogo min maa minnu bɛ yen n'olu fana tun y'u sigiyɔrɔ bila gawokaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ olu fana tun bɛ degun kɔnɔna na olu ka ko fana talen no bala yaasa cogo min na baara bɛ se ka kɛ direkaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in gouvernement ye fɛɛrɛ min fɔ n'o ye ka guwaw turu Amara k'o ka ɲi sabula bi guwaw bɛ yɔrɔ min na ji a se ka gɛlɛn nka fɛɛrɛ min yɛrɛ ka di u yɛrɛ ye kosɛbɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ u ka danganda in na u ka bolofara fɛn dɔ wuli ye min bɛ ji kunbɛn sabula ekɔliso dɔrɔn tɛ maa caman ka sow fana binna a yɔrɔw la kosɛbɛ degun bɛ olu fana kan ale dire kelen in kɔnɔna na u ka marabolo ɲɛmaa minnu sigira n'o ye préfet ye lieutenant colonel Ablaye Traoré ale n'a ka dangaw olu ye kalikasiyɛn kɛ kunu tumutukaw fɛ yen janvier kalo tile 30 tribunal de grande instance la Tombouctou yaasa u bɛ se ka bila ka t'u ka baaraw la cogo min na nin b'a yira sa k'a fɔ kɔni u ka kalikasiyɛn kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen kan ka t'u sigiyɔrɔw magɛn ka t'u ka baara kɛ kalikasiyɛn kɔni kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ u na wuli ka jɔ kɛ sa jamana ale ka lafiya kɔnɔna na Amara min ye gɛlɛya ye ka taga ɲɛsin musow ma kajolokaw fɛ kalanko sigira sen kan o la min ye tile 2 kalan ye sa ale kɔni kɛra kajolo kɔnɔna na a bɛ tali kɛ sa degun min bɛ ni musow b'o sɔrɔ furu kɔnɔna na baɲumankɛ tɔn bɛ ko pasenda o ni famu olu de y'o sigi sen kan ka se ka sa lafaamuyali k'o don musow kunkolo la sigiraw kɔnɔna na ye gɛlɛya minnu b'u ka furu kɔnɔna na ani u yɛrɛ kɛlen don dɛnkɛrɛfɛ mun ye sa muso fara npogotigininw kan kajolo marabolo kɔnɔna na u y'o kumaw kɛ min ye muso 60 ɲɔgɔnna olu de nana koyi maire b'a la dugutigiw bɛ a la min ye musokuntigiw ni kamalenkuntigiw ye olu bɛɛ lajɛlen ma la ka taa se diinɛ ɲɛmaaw ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nin kɛnɛ kan kajolokaw fɛ yen baara in na kayikaw fɛ yen Amara wuli ka jɔ kɛra sa ka AES senkɔrɔma don nin kalo in tile 29 Kayi u ye taama kɛ sa k'a daminɛ tribune na ka taa gouvernorat la u selen gouvernorat la général de brigade Musa Sumare ale bɔra k'u kunbɛn bataki min b'u bolo u y'o di ale ma a ko ko n'Ala sɔnna a ma ko a n'a se a seyɔrɔ la min ye musow ka gɛlɛya ye furusow kɔnɔna na ni degun minnu b'u kan Kucalakaw fana fɛ yen baro sigi kɛra o kan koyi nin kalo in tile 25 ka taa bila tile 29 na min ye maa 10 ɲɔgɔnna ye n'olu tun ye degun sɔrɔ musow ka du kɔnɔ sugu gɛlɛyaw la olu taara k'olu kɛ misali ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka bolomayɛlɛma baaraw kɛ kalangɛrɛw kunna Amara kalan min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka yiriwali baaraw kɛ u bɛ se ka bayɛlɛmali baaraw kɛ u yɛrɛ ye o sigira sen kan muso 10 in ye min ye maa minnu fana ye n'olu fana tun bɛ nin ko in sen kan n'olu ye nin ko in sigi sen kan sa o ye Finiyapu ye ani Fafe ni Asdapu k'olu de baara in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye Kucalakaw olu fɛ yen Sikaso bagan maralaw olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u ka ko u bɛ se ka don ba la cogo min na n'o y'u ka baganw ka boloci ye bagan boloci janvier kalo tile 29 o de kun do Sikasokaw fɛ yen a y'a to sa maa caman kɔni nana n'a ka baganw ye ka na ɲininkaliw fana kɛ yaasa baganw bɛ se ka latanga cogo min na nafa min bɛ boloci na k'o ɲɛfɔ u ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan waleya in ale kɔni sigira sen kan sa vétérinaire olu ka tɔn de fɛ ani eliri olu de ye o musaka in bɔ samɛ fɔli hukumu kɔnɔna na Amara Kuluba faama sigiyɔrɔ la kunungo jamanakuntigi ale ye calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bisimila général d'armée Asimi Goyita Kuluba kunungo
ale yɛrɛ kɔni ye u ka samɛ kumaw olu lamɛn kɛnɛ kan sa premier ministre ale tun bɛ yen min ye CNT ɲɛmaa ye o fana tun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa baara minnu bɛ cakɛda minnu bɛ ale ni calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen yan'olu ka lamɛn jamanakuntigi ye a ɲɛf'u ɲɛna bi an bɛ diɲɛ gɛlɛya min kɔnɔna na waatiw bɛ ni degun minnu bɛ yen ka kɛɲɛ ni cɛncɛn fo ka jamanaw ka degun ye a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye jɛkulu ninnu tɔgɔla sa Amara minnu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'olu bɛ baara kɛ ni maa ma falen talen ka bila u kunna i n'a fɔ médiateur ka yɔrɔ CNDH APDP vérificateur ale ni OCLE CENTIF min ye commission de régulation de l'électricité n'u b'a fɔ ma ko CRE autorité de régulation des marchés publics n'o o bɛ yen ka taa fara AMRTP ka sa ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔla Amara min ye Aminata Male n'ale bɛ Sanugɔlakaw ka sigi la n'ale ye bibi in na médiateur de la République ɲɛmaa ye ale ye foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔla baara minnu bolo dara nin cakɛda bolo u ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ ale ka kumaw ye tali kɛ o la ale kɔfɛ sa Yakuba Katile ale min ye calatigɛ jɛkulu min fana sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o dagayɔrɔ yɛrɛ bɛ Kuluba ale fana ye foli kɛ a ka tɔndenw tɔgɔ la Mumana Boyisa Mamadu Satigi o fana ye foli kɛ au conseil de collectivité tɔgɔ la cour constitutionnelle wasa don Bayila Bala o ye laseliw kɛ ka samɛ foli kɛ jamanakuntigi a n'a baarakɛɲɔgɔnw ye o kɔfɛ sa Isa Traoré cour suprême maaw ye wasa don ale la ale fana ye dantigɛli kɛ général de corps d'armée Maliki Diaw CNT tɔgɔla sa ale fana ye CNT baarakɛlaw ka samɛ foli k'o ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma san hɛrɛ san kunanja san daraja ani san baara bɛɛ lajɛlen ko a b'o foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma jamanakuntigi a n'a baarakɛɲɔgɔnw ko san tɛmɛnen kɔnɔna baara minnu kɛra CNT kɔnɔna na a y'i da don o la sariyakisɛ minnu taara u ye wulikajɔ minnu kɛ lafaamuyali minnu kɛra n'u ye minisiri minnu wele k'u lamɛn baaraw kɛcogo ɲumanw kan k'u y'olu caman kɛ san tɛmɛnen na ninnu bɛɛ lajɛlen tilalen kuma na Amara jamanakuntigi ye kuma ta a ko k'a b'u bɛɛ fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la an'u bɛ ka baara mun kɛ bi n'u bɛ k'a to k'ale yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la kuma tɛ wolomasiri tabaw ka gun baara o hukumu kɔnɔna na Asimi ko a nisɔndiyalen de b'u bisimila ni samɛ foli na ka se ka waleɲuman dɔn k'u ye wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sabula u bɛ ka baara mun kɛ an bɛ k'an ka jamana de tanga fɔlɔ k'an ka jamana kisi ko baara min bɛ sen na ko o kɔni ye ko ye bi a kan k'u fo jasa jamanadenw n'u bolo mina bɛ se ka lakana cogo min furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye a ye foli ta ka ɲɛsin u ma fana kuma tɛ CNT k'o ye sariya minnu ta salongo kɔnɔna na ni o ye dɔ bɛ tali kɛ code pénal ni code de procédure Amara taa ni ɲini k'a kala dɛ code pénal procédure pénale to o ye sariya tigɛlaw ta ye code pénal o y'i ta ye t'o ɲini ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli sɛbɛn minnu sigira sen kan CNT fɛ sariyaso yɛrɛ k'olu sigi sen kelen kan ka sɛbɛn d'u ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ Asimi ko nin bɛɛ lajɛlen ye miiriya ye miiriya min bɛ tali kɛ maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen kuntilenna na an ka jamana sini bɛ se ka diya cogo min furancɛla fanga ka kɛ o sababu ɲuman ye a ka kuma ye tali fɛ min wɛrɛ la tuguni o ye nin waati na digitalisation ko min bɛ sen na ale ni cyber sécurité Amara a y'i sinsin o kan koyi ko bɔlɔlɔ siraw kɛlen don damatɛmɛ kɛwaleyaw kɛyɔrɔ ye bi ko fɛɛrɛ ni dabali ka ɲini o la yaasa dan bɛ se ka siri o kow la cogo min na ko min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la ko dɔw bɛ yen k'olu yɛrɛ ɲɛ tana ye jamana ye koyi u bɛ jamana buruja ka jamana lagosi k'olu fɛɛrɛ kan ka ɲini olu la wa u k'u jija fana u ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la o k'o bɛ se ka dan bɛ se ka siri olu la cogo min général d'armée Asimi a ye a yira fana k'a fɔ ko mara kɛcogo ɲuman baaraba minnu bɛ ka sigi sen kan n'u ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ye vérificateur a bɛ ka baara minnu kɛ ko a kɔkɔrɔma donnen don ale yɛrɛ fɛ han ko kibaruya minnu b'u bolo yuruguyurugu ni nafolo suɲɛkow ka Amara k'a ko kana dan sira la sɛbɛnw ka taa di u diyɔrɔw la sabula ale yɛrɛ kɔni ko min ka kɛ maa maa n'i ye jamana ta i k'a bila walima i ni sariya aw ka bila ɲɔgɔn aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka taa sariya sira kan a y'o fɔ yanni ko in ka kuncɛ sa a fana ye samɛ foli kɛ ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen ye ale yɛrɛ tɔgɔ la jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kuma kuncɛ la ko min ye retour à l'ordre constitutionnel ye k'o ti kɛ fiyewu ni jamana ma basigi ni jamana ma lafiya ko yaasa an bɔra degun minnu kɔnɔ an kana an giribasa ka taa kalata la ka taa bi o degun ɲɔgɔnna kɔnɔ tuguni Amara an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na.
premier ministre ale ye jɛrɛ belebele baaraw kurumokarili kɛ kunu jɛrɛ min bɛ tali kɛ sa min ye waati yɛlɛma ale ni sanjiko o degun min sera an ka jamana ma salon ko o humu kɔnɔna na Amara o tun ye baarakɛ bolodaw sigi sen kan sa yaasa maa minnu sigilen don jitɛmɛsiraw la olu bɛ se ka wuli cogo di Bamako minnu bɛ kɔ tintin ni ba tintiw ka Bamako kɔnɔna na k'olu lawuli ka bɔ yen a maa minnu kan ka wuli k'olu hakɛ dɔn baara in kan ka kɛ cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen bɛn dɛgɛ mɔgɔ ka n'o fɔ ale ye u ko nin waati in na kɔni u bɛna taa maaw la faamuya maa minnu sigilen don a yɔrɔ la kunnafoni barika bɛna bonya ka ɲɛsin dugudenw ma yaasa minnu sigilen don yɔrɔbaw la yɔrɔ minnu bɛ ni ji kan ka tɛmɛ yen u bɛ se ka lawuli sɔn nɔgɔya la cogo min bɛn ni karama kɔnɔna na gouvernement yɛrɛ fana bɛna fɛɛrɛ tigɛ yaasa labɔli fana bɛna daminɛ maa si kana tila kana tuguni ka n'i sigi yɔrɔ minnu kan ka ci yɔrɔ minnu kan ka kari ko ka olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛ o bɛɛ kɛ sɛbɛn kelen ye premier ministre ko k'a b'u fo baara kɛcogo ɲuman na jɛkulu minnu sigira ka nin baara in kɛ sisan sa ko ale bɛna n'a ɲini musaka min kan ka d'u ma Amara u ka taa nin baara in kɛ ko musaka bɛna ɲini ka d'u ma yaasa u ka se ka baaraw daminɛ kabini sisan ayiwa anw ka soni b'a la dɛ premier ministre ma fɔ ko ka taa ci fɔlɔ dɛ ko k'an ladɔnniya fɔlɔ ka wuli dɔrɔn ka taa i kɛ yɔrɔ ka je k'a kari o ma fɔ maa ye fɔlɔ dɛ a bɛ taa fɔ an ɲɛna de n'an bɛ se k'an ka so ɲu an b'a ɲu o tɛ ya n'an tɛ se k'a ɲu n'a bɛ ci ni min bɛ d'a ma o t'a la de o b'a la minnu bɛ fossé dingɛw sanfɛ dun kiositigi ni kini feerela ninnu ni fɛn olu fana bɛ dédommagé wa ayiwa premier ministre ani an ka jamana magobatigiw fana ye ɲɔgɔn ye Amara a b'a fɔ min ma sa ko conseil national du patronat n'o ɲɛmaaya bɛ bi Musa Dɛki Bali bolo ale n'a ka tɔndenw u taara bɔ premier ministre ye a y'u bisimila a ka baarakɛyɔrɔ la jɛkulu in ko jɛkulu bolofara 38 de bɛ a kɔnɔna na jamana kɔni sɔrɔ bolo bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔw bɛ baara kɛ min ye baarakɛyɔrɔ 5000 o de bolo ka jɛkulu kɔnɔ CNPM ɲɛmaa n'o ye Musa Dɛki ye a ye sɛbɛn di premier ministre ma sɛbɛn min n'olu ka laɲiniw n'u ka sabako bɛɛ bɛ sɛbɛn min kɔnɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye gouvernement ye baara minnu kɛ ka se ka dɔ sara ka bɔ mɔgɔw ka juru la k'u b'o fo o la k'o bɛna n'a to bɛn ni kelenya ni basigi bɛ na min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye olu fana na se ka wuli ka jɔ kɛ ka baara kɛ premier ministre y'u fo u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la kuma tɛ waati min na embargo tun bɛ an kan k'u y'u jɔ min kɛ u jɔyɔrɔ la k'o diyara ale ye kosɛbɛ wa k'a b'a f'u ɲɛna fana n'Ala sɔnn'a ma u kɛlen don ka kumaɲɔgɔnya min sigi u ni ɲɔgɔn cɛ o kumaɲɔgɔnya in na to sen na wa ale na wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛyew ye Amara u ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na yiriwali o ka se ka kɛ premier ministre a ye CNPM maaw fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara kɛcogo ɲuman na n'u ka fasoden ɲumanya la halisa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la Amara Ghanayɛnw olu nana Ghana maa minnu bɛ yen sa ni olu bɛ sanuko baara la n'a bɛ fɔ olu ma ko Orascan Gold olu bisimilara kunun ko premier ministre fɛ u ni premier ministre ka kumaw ye tali kɛ mun na sa Mali ni Ghana bɛ se ka mun kɛ sanuko ta nasira fɛ dugu jukɔrɔ nafako ta nasira fɛ fɛɛrɛ min bɛ Ghana bolo ani Ghana yɛrɛ ka miirina ye min ye u nana ka n'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ Michael Mahama ale ko sa ko min ye sɔrɔkɛla minnu nalen filɛ nin ye olu bɛna ka n'a lajɛ n'an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ dɔrɔn badenya ni sinjiya kɔnɔna na wa fana k'u nana ni bataki ye John Dramani Mahama ale ko ka n'o di Asimi ma o bataki fana tun bɛ u bolo min ye nin jura ninnu ye Amara k'u bɛna an ka yɔrɔw lajɛ yɔrɔ Ghana ye Chinois gɛn ka bɔ a fɛ suko ni dugusɛ tɛ n'anu u sera ka ɲɔgɔn faamu nka o fana kana na kɛ fɛn wɛrɛ y'an bolo yan dɔrɔn olu tun bɛ premier ministre fɛ yen dugukolo ko o bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ani ka dugukolo lakurakuraya Mali ni Banque mondiale ye u bolo da sɛbɛnna kunun ko min ye gouverneur minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye ministre de l'administration territoriale premier ministre fana don ale ni a ka baarakɛmaw min ye dugukolo ye sa minnu tiɲɛnen don an ka jamana kɔnɔ bi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don o kama sa ale ye kimɛliw kɛ bolo di ɲɔgɔnma ani gouvernement cɛ Amara a y'a yira sa k'a fɔ ko Banque mondiale jɛra n'a ye k'a fɔ ko dugukolo bɛ se ka lakurakuraya cogo min na CFA wari miliyari 90 o bɛna na di sa k'a daminɛ san 2024 na ka taa se san 2030 ma min ye ministre min bɛ an ka mara sigida lakana saniya ani yiriwali kuntalajan kunna n'o ye Mariam Tangara ye n'a bɛ Dumuyalakaw ka sigi la ale ko k'u bɛna na min ye baara boloda 118 o musaka bɛ bɛn miliyari 6 ani 9 ma o bɛna na di olu ma commune 87 kɔnɔna na
maa 142 mugan ani 5 amara olu le kan ka se ka baara in kɛ cɛw b'a la musow b'a la denmisɛnninw bɛ a la sabula 100 sira la sira ka fɔ sa ko mun ye muso ni denmisɛnninw ye olu bɛ 52 bɔ bi maa 100 baara 100 o fana kan ka sigi sen kan jɛkulu in ale hukumu kɔnɔna na premier ministre a y'a ɲini jɛkuluw fɛ maa minnu bɛ yen n'u filɛ ka n'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna nin ye jamana tɔgɔ la amara k'a ka bɔ a sira fɛ dɛ ko kiimɛli waati mana se a tɛ fɛ ka na mɛn maa da sanji ye nin kɛ tan nin ye nin don tan nin ye nin kɛ tan dɛ ko ni min b'i jija i k'i jija jaabi ale mago bɛ o la desanburu kalo nata in na a ko fana ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ n'o ye majɛ ye n'o ye degun ye n'o bɛ se jamanadenw ma u ka n'u kari o ko la u ka hakilila jagabɔ kɛ u ka ɲininkaliw kɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa cogo min na danaya mun dar'u kan nin projet in hukumu kɔnɔna na a ka se ka kɛ ka ɲɛ jaabi ka se ka sɔrɔ jaabi min b'a to lakurakurayali bɛ se ka kɛ projet ninnu na u yɛrɛ ka se ka dɔwɛrɛ sɔrɔ amara farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye fɔnba ye ale ni kunnafonidilaw tun bɛ laseli la kunungo a yɛrɛ ka minisiriso kɔnɔna na san kalo o kalo tɛ sa wa ale kɔni bɛ nin kɛ baara bolodalen minnu kɛra a ka yɔrɔ la k'a daminɛ sa desanburu kalo tile 25 la san 2024 kana bila janvier kalo tile 30 la waleya minnu kɛra a y'i da don olu la nin waati in na ale tɔgɔ bɛ bɛɛ da o tɛ yan musaka miliyɔn 345 o tɛ ɔhɔ ko kɛra cogo di e tun bɛ yen i ye kuma d'a ma an k'a yɛrɛ lamɛn. non o ye auditi o ye waati dɔ de kɛra ne yɛrɛ ka conférence dɔ la yan nɔ ne ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko Mali tun ye budget dɔ bila disposition na walasa an ka se ka taa an ka Jeux olympiques la bon a kuma cayara dɔɔni donc an y'an ka inspection ɲininka k'a fɔ ko bon comme kuma cayalen don ni kuma cayara ta fo maliyɛnw ka kunnafoni a ko la an tɛ se ka maliyɛnw to yen ko mɔgɔw b'u ka kumaw fɔ parce que bɛɛ n'i ka miiriya de don kuma dɔw la dɔw bɛ jateminɛ kɛ peut-être que kojugu tɛ ŋaniya jugu t'u kɔnɔ mais u ka lecture bɛ cogo min na u bɛ se ka information dɔ di mun ti information ɲɛnama ye mun bɛ se ka mɔgɔw bila fili la donc a kun ka kan an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn État yɛrɛ ye wari joli de di Jeux olympiques la wari joli de donn'a la wari joli de dira comité ma wari joli de dépensera an yɛrɛ ka département na donc pour k'o ka se ka dɔn sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ yɔrɔ 2 de yɔrɔ fɔlɔ o ye comité national olympique yɔrɔ 2nan o ye an yɛrɛ ka DFM ye parce que ale de fana bɛ bilalen don ka se ka an ka wari manipuler bon o sɛgɛsɛgɛli ninnu y'a yira o baara yɛrɛ daminɛnen plutôt avec l'inspection kuma continuera parce que o y'a sɔrɔ résultat ma bɔ hali bi bon comme résultat ma bɔ an yɛrɛ ye ɲininkali kɛ k'a lajɛ ni vérificateur général fana bɛ se ka taa comme ça an bɛ information 2 sɔrɔ bon comme échantillonnage don olu 2 bɛ ɲɔgɔn dafa kosɛbɛ a baara la hakili la an kɔni bolo a baara 2 bɛɛ ɲɛna a baara 2 ye kunnafoni ɲɛnamabaw de di anw ma mun bɛ an yɛrɛ dɛmɛ an ka baara la walasa an ka se k'a lajɛ an yɛrɛ ni comité national olympique an ka se k'an ka baaraw an bɛ se k'an ka baaraw kɛ cogo min na hakili la an ni comité an bɛ to ka lettres ci ɲɔgɔn ma fɛn damadamani kɔnɔna la fɛn dɔw bɛ yen an bɛ ka a sigi sen kan walasa an ka se ka an ka baara kɛcogo an ka se ka améliorer parce que o fɛnɛ de ye audit laɲini ye filanan ye irrégularité minnu bɔra wariko sira fɛ hakili la wari fɔlɔ dɔ bɛ yen nɔ o remboursement kɛra comité national olympique fɛ mais an ka inspection fana wari wɛrɛw jateminɛ olu fana kan ka hakili la olu fana waati dɔ bɛ na se an bɛ na o fana ɲini walasa u ka se k'a verser an ka se ka o wari fana ka se ka sara État ye parce que nin wari ninnu ye jamana ka wari de don donc ko caman bɛ yen i tɛ se k'o kɛ jamana ka wari la ni n'a tɛ sariya sira fɛ dɔwɛrɛw bɛ yen u y'a yira ko fɛn caman bɛ yen minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la n'u y'a yira ko tiɲɛ yɛrɛ la baara minnu dɔw kɛra a baara ninnu cɛ man ɲi donc hakili la fɛn caman bɛ yen baara dɔw bɛ na boloda walasa an ka se k'olu régulariser a bɛ se ka labɛn cogo min na o bɛ labɛn ten a kan ka lase yɔrɔ minnu na a na lase walasa baara tɔw ka se ka lase yen nɔ mun ni anw fana ka yɔrɔ tɛ kelen ye hakili la olu baaraw fana bɛ na kɛ inshallah bon dɔ ye question posée ko est ce que ministre ne ministre don ou bien ministre minnu bɛ yan fɔlɔ o de don ministre ninnu sɛgɛsɛgɛli ma se ministre yɛrɛ ma sɛgɛsɛgɛli sera yɔrɔ min ma o ye DFM yɛrɛ ani comité national olympique donc ministre kɔrɔw ministre kuraw olu si sen tɛ nin ko in na fo n'u bolo nɔ yera ko dɔw la
pour le moment hakili la bolo nɔ ta a ko la a baara la parce que dɔw ye irrégularité kɔrɔlenw don dɔw ye irrégularité kuraw ye donc a fila bɛ donnen don ɲɔgɔn na hakili la sɛgɛsɛgɛliw ni ye sɛgɛsɛgɛli kɔni y'a faranfasiya